الحمد لله الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الفائزين ومن اتخذهم قدوة إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An ka ko daminɛnen ko ni Allah subhanahu wa ta'ala tɔgɔ barikalen ani Ala ta ne tɛmɛnen kɔ masali kɛlen ko alakira ɲuman ni a ka somɔgɔ sanumaw n'a ka jɛɲɔgɔn a ka sahaba kunnandiw ani maa min y'olu ladege fo ka taa se jɔ don ma, an b'a fɔ ama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɲininkali minnu dira tɛnɛsu tɛmɛnen, an b'olu jaabi kɛnɛ kan. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an bɛn sababa ma. Ɲininkaliba fɔlɔ fɔlɔ ye an balimakɛ Umaru Kebe Sanafɔ ko an ka jamana laada laada dɔ b'an bolo yan ko magasatigiw fɛɛrɛlikɛlaw tɛ sɔn ka laamu feere maa ma sufɛla fɛ ani kɔgɔ ani foronto, ko ele baasi b'o la wa? An b'a fɔ sariya fanfɛla fɛ, baasi t'a la ka fɛn feere sufɛla o tilefɛla, a bɛɛ dama ka kan. K'a fɔ fɛn de bɛ yen, o feere tɛ bɛn sufɛla fɛ, o fɛn tɛ yen. Wɛrɛ mun b'a la, anw t'o dɔn. Sariya kɔnɔna fɛn t'a la ka laamu feere maa ma, ka kɔgɔ feere maa ma, ka foronto feere maa ma sufɛla fɛ, fɛn t'a la. Ani tilefɛla bɛɛ ye kelen ye. Awa, ko wɛrɛ min b'a la, anw t'o dɔn. Nasallahu tawfiq. Ɲininkaliba filanan y'an balimakɛ Musa Jara Buwadugu ko yalo rajaba kalo an bɛ kalo min na, ko fasɔgɔntɛya b'a ye wa, ani kɛrɛkɛrɛn fɛn b'a ye wa? An b'a fɔ naam. سوق بافو ورجب أي وندب الصوم رجب. قال العلماء المحدثين لعمومات حالة الصحيح صالحة للاحتجاج في صيام الشهور الحرم، فإن رجب منها بالإجماع، ولخصوصات حالة فإن كانت ضعيفة فهي في الفضائل، والعمل بالأحاديث الضعيفة في الفضائل جائز بالإجماع. An filɛ kalo min na, n'o ye rajaba kalo ye, fɔli damana fasɔntiya b'a ye wa? An b'a fɔ naam, ka d'a kan kalo 4 min fɔra k'a fɔ Ala ye dɛmɛna titiri di o kalo 4 ma, kalo tɔw ka rajaba kalo y'olu dɔ ye. O tuma na, o kalo 4 nin, k'olu kɛrɛkɛ ni damana batu ye ka alabato caya o kalo ninnu na, an b'a fɔ bɛɛ bɛnnen don kan. Lashul horomu kalo 4 min Ala ye damana bonya d'olu ma kalo tɔw cɛma, n'i mana batu min k'olu la, batu a baraji bɛ dubile dubile ka taa. Rajaba kalo y'olu dɔ ye. Har n'a y'a sɔrɔ dali wɛrɛ tɛ fɔ, o bɛ wasa kɛ. ولكن أما فو فلنترك المجال للشوكاني في نول الأوطار. قال: فائدة ظاهر قوله في حديث أسامة إن شعبان سحر يغفل عنه الناس بين رجب ورمضان أنه يستحب الصوم رجب. An bɛ kelen to dɔnnibaa dɔ bɛ ko Sokani, a ka kitabu dɔ bɛ ko Naylul Awtar, kitabu mumtaz, an b'o kelen ta ale bolo masala in kan. Ale ko a ka Naylul Awtar kɔnɔ ko nin ye fayida ye. Usama ta ka hadise min, hadise in ka jan, tɛmɛna a kan. A b'o hadise in kɔnɔ ko Shaban o ye kalo ye, mɔgɔw bɛ ɲinɛ a kɔ, wala ale bɛ sunkalo ni rajaba kalo cɛ. A ko b'a yira k'a fɔ rajaba kalo sun a kanunen don, mustahabu don, a kanunen don. A ye kuma fɔ ka taa fɔ, a ko amal umum وقد ورد ما يدل على مشروعية صومه على العموم والخصوص. أما العموم والأحاديث الواردة في الترغيب في الصوم إلى شهور الحرم وهو منها بالإجماع، وكذلك الأحاديث الواردة في مشروعية مطلق الصوم. أقول dalu minnu b'a la k'a fɔ ka rajaba kalo k'a sun, a ko kuma kuma dɔ bɛ yen, a bɛ don kuma ninnu kɔnɔ. Kuma dɔ bɛ yen, o b'ale kelen kun kan. O ma to juma hadise minnu nana kalo 4 min bɛ yen ni Ala ye dɛmɛna bonya d'olu ma, rajaba kalo y'olu dɔ ye. O kuma na k'a damana kɛrɛ ka sun caya la, ka bato caya la, ni o yɛrɛ dama bɛ wasa kɛ. A ko cogo kelen don, hadiso dɔ nana rajaba kalo kelen pewu kun kan. O kuma na a ye hadise dɔ ta n'a tɔgɔ ye. A ko Tabarani ye hadise min bɔ an Sa'id ibn Abi Rashid marfu'an bi lahu: ما صام يوما من رجب فكأنما صام سنة، إلى آخر ما قدمنا. Ko ni Ala kɛra ko ni maa min mana tile kelen sun rajaba kalo la, a bɛ komi o tigilama ye san mumɛ bɛɛ lajɛlen de sun. Kuma in ka ca, a bɔ a kɔnɔ ka taa nin cogo in na. An bɛ min fɔ dɔrɔn, rajaba kalo min b'i cɛsiri a la, i b'i cɛsiri. Izuddin وقال عز الدين بن عبد السلام رضي الله عنه، وعز الدين من العلماء الراسخين، من العلماء الربانيين، مشهور بين العلماء الممتازين. قال عز الدين بن عبد السلام رضي الله عنه: من نهى عن صوم رجب فهو جاهل. والمنقول استحباب الصيام لشهور الحرم، وهي رجب وذو القعدة وذو الحجة والمحرم، وهو أفضلها. عز بن عبد السلام ma ale ye dɔnnibaa dɔ ye, dɔnnibaa bɛɛ lajɛlen b'a kalama maa na sun min don. Ale ko maa ma n'i ye mɔgɔw bali rajaba kalo sun ma, k'o tigilama ye jahili de ye. Ka mɔgɔw bali rajaba kalo sun ma, ka mɔgɔw saliya, a ko maa ma ne y'o kɛ, o tigilama ye jahili de ye. A ko min taara dɔrɔn, min fɔlen don dɔnnibaaw bolo, o ye kalo bonya ye, kalo 4 min fɔra k'olu sun, k'a fɔ o ye mustahabu ye, o de fɔlen don dɔnnibaaw bolo. O kalo ye jumɛn ye? Rajaba kalo ani Zulqaada ani Zulhijja ani Muharram. Ni maa min sera ka nin kalo ninnu bɛɛ lajɛlen sun, k'o kɔ n'o ye mustahabu ye. A ko nin kalo 4 min filɛ nin ye, rajaba fana de ka ɲi ka tɛmɛ tɔ ninnu kan. Kuma na ni rajaba kalo sera, dɔnnibaa minnu bɛ ka baara dabila. Ka mɔɔ saliya alabatu la ka rajaba kalo k'a kɛ komi a sun ye bidaya ye walima ko wɛrɛ ye hada jahlu minhum. Sena Ali radiyallahu anhu wa karrama Allah wajhahu. Sena Ali salikɛnɛ ka musalla salincinin don walima saliba don o kɛnɛ kan ni misiri tɛ maa man ka nafila sali sali kɔfɛ n'a ɲɛfɛ bɛɛ mɛ ni misiri dɔ sa i bɛ misiri foli kɛ bɛn i bɛ nafila sali mɛ ni misiri tɛ komi min ka ɲi salidonya fɛ ka t'o kɛ kɛnɛ wɛrɛ la o de ka ɲi salidonya fɛ a bɛ yɔrɔ dɔ ɲini i b'a fɔ yɔrɔ ma alimusalla wa salikɛnɛ komi o de tun bɛ aw fɛ yan gale yanni misiri in ka jɔ jɔli na jasa de tun bɛ yen salikɛnɛ tun bɛ taa kɛ yen de o de ka ɲi fana bɔn ni salidonya fɛ ni maa minnu nana ka sali kɛ o waati yanni alimami ka na walima alimami nalen kɔfɛ makuru da man kan mɛ sɛnɛ de la ka dɔ ye i y'a ɲininka a ko ne yɛrɛ kɔni t'a sali walakin la anha sɛnɛ alu y'a dɔ ye y'a ɲininka maa dɔ bɛ ka sali kɛ kɛnɛ kan sɛnɛ alu ne yɛrɛ kɔni t'a kɛ a ka ne maa min ko a b'a ma fana bato ne t'a fɔ i t'a bato ne yɛrɛ kɔni t'a kɛ o tuma na mɔgɔw ka hakili sɔrɔ fɛn minnu ye ala bato ye ne khilafu bara dɔw kɔta dɔw kɔta i kana kɛ sababu ye ka mɔgɔw balo kelen ma ne yɛrɛ t'a kɛ a kɛbaaw ka ne saliya sɛnɛ ka kuma y'olu jira ale yɛrɛ fa man kan ne yɛrɛ t'a kɛ mɛ bato don ne t'a fɔ maa tɛ a tɛ n tora a ma yɛrɛ ayi kuma na an delila k'a fɔ fana an b'a fɔ n tun n'i y'a de sa hadise dɔ bɛ yen dɔnni sara bɛ b'a fɔ a sahalen don mɛ i b'a fɔ fi nafsul amri hadise tɛ a sahalen tɛ hadise dɔ fana bɛ yen dɔnni sara fɛ hadise ye dayifu de ye mɛ i bɛ taa sɔrɔ hadise yɛrɛ fi nafsul amri sahihun o kosɔn dɔnnibaaw ko fɛn fɛn ye fadailul amali ani tarhibatu fɛn minnu ye fasɔntiya maana wajibi baabu tɛ hadulu baabu tɛ n'i ye nin kɛ baraya b'a la n'i ye nin kɛ baraya b'a la hali n'a sɔrɔ hadisi in tɛ ɲɛ lanfile don a bɛɛ b'i ka baara kɛ n'a ye ala hadal muhaqqaqun dɔnniba dankilo bɛ nin de kan hali kɔsɛ na ni dɔnniba wɛrɛ nana kuma wɛrɛ fɔ nin de ye ko legesi ye kuma n'i ye nin kɛ baraji b'a n'i ye nin kɛ baraji b'a la ni hadise fɔra la hali n'a sɔrɔ nkalon kɔni tɛ dayifu de dɔrɔn hadise dɔ bɛ yen o nkalon yɛrɛ yɛrɛ ye i tɛ baara kɛ n'o ye cogo si hadise munkaru de ye o ye hadise min e yɛrɛ nin ye nkalon yɛrɛ yɛrɛ de ye o mana kɛ baabu o baabu ye maa kana baara kɛ n'o ye mɛ n'a ma kɛ ten dayifu don a ka dɔ fo saabu min ye a ma fila a ka ɲinan ka ca walima a kɔrɔyalen ko a ye nin kuma in fɔ bɔn o tuma na i b'a se ka dayifu ye n'o sɔrɔ mɛ i t'a sɔrɔ a k'i ka yɛrɛ la a ye o min fɔ tiɲɛ don mɛ dayifu don o tuma na hadise bɛ dayifu de tɛ a ka dɔ fo ma kɛ nkalon sira ye a bɛ baara kɛ n'a ye a ma hadise min san nkalon yɛrɛ yɛrɛ a fɔ bɛ nkalontigɛla yɛrɛ yɛrɛ de ye hadise ye mɔnkaru yɛrɛ yɛrɛ tɛ baara kɛ n'o ye fi ayi babin ala abwabi mɛ n'a ma kɛ ten i bɛ baara kɛ n'a ye o ye dɔnnibaaw bɛɛ lajɛlen ka bɛnkan ye an b'a fɔ bi ijma'il ulama ila khilafa shadh la yu'ba bi نسأل الله التوفيق. السائل والسائل salis, an ka ɲininkaliba sabanan ye an balimakɛ Yaya Sila Tuba ko a y'a lo nafila sali k'o kɛ denmisɛn nɔfɛ, a bɛɛ bɛ ban ka nafila sali denmisɛnw kɔfɛ, komi sunkalo nafila misaliya la, walima nafila denmisɛn ka kɛ alimami bolo, a bɛ cogo di? Aya, an b'a fɔ o min y'o ye, farila kɔnna ka sa denmisɛn kɔfɛ, a tɛ bɛn, mɛ n'a kɛra nafila ye, a tɛ bɛn, mɛ n'a kɛra sahalen to sɔkalu ko aw sabiyi fi fardin wa bighayrihi tasihhu wa in lam tajuz. A ko ka farila, n'i ye farila sali denmisɛn kɔfɛ, i ka sa tiɲɛnen don, ba denmisɛn ka sali bɛɛ lajɛlen nafila de ye, sa tɛ wajibiya denmisɛn kan. Denmisɛn bɛ farila bɛ sali, nafila dɔ bɛ nisbati le. Amma ni min tɛ farila ye, nafila sa don, ni maa min y'o sa denmisɛn kɔfɛ, sali sahali, hali n'a sɔrɔ a tɛ bɛn, fɛn do tɛ bɛn, min ne y'a kɛ sahali don. Mais waqil tajuzu imamatu fi nafl biduni karah. Dɔw yɛrɛ ka dɔw yɛrɛ kɔ denmisɛn ka alimamiya nafila sa la, ko a bɛ bɛn cogo bɛɛ, a sahalen don, makuruya t'a la, foyi t'a la. Dɔw ko a tɛ bɛn, mɛ n'a kɛra a sahalen don. Dɔw ko la a bɛ bɛn, a sahalen don. An bɛ min fɔ, ka nafila sali denmisɛnw kɔfɛ, a bɛ bɛn. Nasallahu tawfiq. Asailu rabu, an ka ɲininkaliba naaninan y'an balimakɛ Dawud Kulubali. A ka ka yallo maa minnu halil afdal liman la jumu'ata indahum الارتحال إلى بلد الجمعة لأدائها ولو بعيدة؟ الجواب: وتجب الجمعة على من خارج بلد الجمعة ب3 أميال فأقل. عن ابن شهاب: بلغنا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جمع أهل العوالي في مسجد يوم الجمعة، فكان يأتي الجمعة من المسلمين من كان بالعقيق. قال مالك: والعوالي 3 أميال من المدينة. عن عمرو بن الشعيب عن أبيه عن جده عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الجمعة على من بمدى الصوت. ولهذا قال خليل: وإن بقرية نائية بفرسخ من المنار. و3 الأميال يساوي 4 كيلو، يعني 5 كيلو تقريبا. An ka ɲininkaliba naaninan, o y'an balimakɛ Dawuda Kulubali ko juma ka ɲi maa minnu juma t'olu fɛ i ka wuli ka taa juma sali dugu wɛrɛ la, hali n'a sɔrɔ o ka jan, o de ka ɲi wa? An b'a fɔ jaabi, maa minnu bɛ juma dugu kɔnɔ, juma bɛ wajibi olu kan, hali n'a sɔrɔ ni misiri ka jan k'a kɛ hakɛ hakɛ ye. Maa minnu fana ni jumadugu cɛ tɛ tɛmɛ mila 3 kan, mila bɛ bɛn, mila kelen bɛ bɛn mɛtɛrɛ 1000 ani mɛtɛrɛ 600, o tuma na a bɛ bɛn komi maa minnu n bɛ jumadugu kɔnɔ, juma bɛ wajibi olu kan, olu ni misiri mana janya cogo o cogo. Mɛ maa minnu tɛ dugu kɔnɔ, i bɛ bugu fiyew la wala i bɛ sigida wɛrɛw la, awa n'a y'a sɔrɔ yen ni jumadugu tɛ tɛmɛ mila 3 kan walima a tɔ bɔ, juma bɛ wajibi kan mila 3 kan ka bɛn awa kilo 4 ani mɛtɛ ani Mɛtɛrɛ 800, yaani kilo 5 dɔɔni k'a jɛ takriban. Aw maa ma aw bɛ sigida min na, a ni jumadugu cɛ kilo 5 dɔɔni k'a jɛ, jama bɛ wajibiya dugumaw kan cogo min, a bɛ wajibi olu fana kan. O de fɔlen don Ala kira ka kumakanw na, o de fɔlen don sahabaw ka kumakanw na. Mɛ n'a y'a sɔrɔ maa minnu ni jumadugu cɛ ka a ka jan ka tɛmɛ o kan, juma tɛ wajibi olu kan. Olu misiri min b'olu fɛ yen, i ka jɛ k'i sala ko i ka salafana sali jamana, o de ka ɲi ka tɛmɛ olu k'a fɔ u bɛ déplacer ka na juma sali dugu wɛrɛ la. A bɛ ala ɲini ye, n'a y'a sɔrɔ misiri b'aw fɛ yen. Bon, n'a y'a sɔrɔ ani jumadugu a ka jan, o tuma na a b'a ka salafana sali a ka misiri kɔnɔ yen, o de ka ɲi. Ah, mɛ n'a tigilamɔgɔ fana ko ne déplacer ka na juma sali dugu wɛrɛ la, baasi t'a la. Mɛ k'i ka salafana k'o sali i ka misiri la, o de ka ɲi. Asallahu tawfiq. السائل السؤال الخامس، ɲininkaliba donna y'an balimakɛ Seku Tarawele ko maa minnu bɛ ka farilo sali ka so kɔnɔ na, i tɛ taa misiri la, ko yali olu bɛ di? An b'a fɔ misiri sali ye sunna de ye, isa sunna de ye. Aya, ka misiri to ka sali ka so kɔnɔna na, a man kan, ladura de tɛ ba man ka sali a kelen ka misiri to yen. A nana Ibn Abbas, Ala kɛra binankɛ den Ibn Abbas radiyallahu anhuma, ale ko ko Ala kɛra ko: man sami'a nidaa falam yamna'hu min ittiba'i udhrun. قالوا: وما العذر؟ قال: خوف أو مرض، لم تقبل منه الصلاة التي صلى. Ibn Abbas a ko Ala kɛra ko ni maa mana sali wele kan mɛn, foyi m'a bali ka na sali misɛri la, lasura m'a bali. O ko lasura ye jumɛn ye? Ko ka siranya, i bɛ siran fɛn dɔ ye, yurumante walima faamaw walima o n'a ɲɔgɔnnaw walima bana. O tuma na a y'o sali min sali, k'o t'a ka sali minɛ. O tuma na misi sali ye Ala ka sunna de ye, Ala kɛra ka sunna don. O ye Ala subhanahu wa ta'ala ka kurana ayo kumana kan. Kelen kelen sali, o tɛ Ala kɛra ka taabolo ye. Ibn Mas'ud ale ko: ولو أنكم صليتم في بيوتكم كما يصلي هذا المتخلف في بيته لتركتم سنة نبيكم، ولو تركتم سنة نبيكم لضللتم. Ibn Mas'ud, Ala kɛra ka sahaba belebele don, ale ko ni aw kun salila ka so kɔnɔnaw na komi o misi salibali in bɛ sali a ka so kɔnɔ cogo min, aw kun bɛ Ala kɛra ka taa taasira to yen. Ɛ, n'a dun y'a ka nabi y'o n'a y'o ka taasira to yen, a bɛ tunu. O tuma na Ala kɛra n'a ka sahabaw ani lawuliyaw sali, olu ka taabolo ye as-salatu ma'al jama'a. O de ye Ala kɛra ka sunna ye. Waati kɔrɔlen don, hadisi minnu nana fi tarhib, misi salibaliya, hadisi min nana a ka ca, a ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ. Mɛ waati kɔrɔlen don, o bɛ hadisi ninnu bɛɛ lajɛlen nati waati awa to o bɛɛ lajɛlen labɔ. An bɛ min fɔ dɔrɔn, ni latura kɔni de tɛ. Ka sali i ka so ka misiri to yen, a man ɲi. Ala kira n'a ka sahabaw ka taabolo, o ye misiri sa de ye. Nasallahu tawfiq. Ɲininkaliba wɔɔrɔnan y'an balimakɛ Yakuba Jara Tokɔrɔba. Ale ko mun kosɔn mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn fɔgɔnya salinci ni saliba don, mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn fɔgɔnya la? O sabu, a o sabu o ye fɛn de ye, o ba man di. A dɔ bɛ yen, o y'a tiɲɛlama ye, a dɔ bɛ yen, o t'a tiɲɛlama ye. Aw ye kalo ɲɛnama ye, aya yɔrɔ dɔ bɛ yen, olu y'a ye, hali olu ka jan ba, aw m'a ye. Aya, o tuma na anw bɛ se k'a fɔ anw tɛ se ka sun walima an tɛ se ka sali k'a d'a kan aw m'a ye. Minnu y'a ye, i n'an ka jan kojugu, o y'a dɔ ye. A walima dɔw k'a ye kalo ye, a yeba dɔw dalen don a la, dɔw dalen t'a la. O tuma na fɔgɔnya nana, ninnu bɛ baara kɛ n'a ka kuma, ninnu tɛ baara kɛ n'a ye. Ɔ, o y'a dɔ ye. Ka bɛn kelen kan, a bɛ se ka kɛ, mɛ a ka gɛlɛn. A m'a daminɛ bi dɛ, kabini kunu, kabini ala kira ka sahabaw tile. Ala kira ka sahaba dɔ bɛ yen, sunkalo jɔra k'a kɛ k'ale to Sham, olu ye kalo ye a 29, olu ye sun daminɛ. Ala y'a kɛ ale maa kelen nana bɛn sunkalo laban, a nana Madina. Ala kira binankɛ de Ibn Abbas, o y'a ɲininka: aw ye sun daminɛ don jumɛn? Ko an y'a di nin don ma masinɛ. Ibn Abbas kan aw m'a daminɛ o don, anw y'a nin don ma masinɛ, anw tɛna an ka sun dabila fo an k'a ye. O tuma na minnu y'a sami, ala kira ka sahabaw don. Minnu ma sɔn, olu fana ala kira ka sahabaw ye. Mɛ a sababu ye jumɛn ye? Ninnu y'a ye don min, anw m'a ye o don, kuma anw tɛ se ka baara kɛ n'olu ka yeli ye. O nin y'a dɔ ye. O tuma na cogo dɔ bɛ, o y'a cɛman ye, cogo bɛ, o t'a cɛman ye. Ɛ, n'a sɔrɔ maa min ka ta an ye min fɔ, n'a kɛra o ye, fala bas. Ni maa min ta kɛra sa, ne kelen tɛ d'a ma fo n yɛrɛ ɲɛ k'a ye, e bɛ nkalon kan, e bɛ nkalon kan, o tɛ tiɲɛ ye. An kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn, min kɔni kɛra don kelen kɔnɔ, a b'a jija a ka su don ka kɛ kelen ye, a ka so don ka kɛ kelen ye, an ka da ɲɔgɔn na. Mɛ o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ni maa mana fɔ ten dɔrɔn la. Ne kalo yera, kalo yɛba de bɛ sɛgɛsɛgɛ maa jumɛn don f'o ka dɔn, sariyaw de bɛ yen. A n'a sigisa, n'a taara o sariyaw fɛ, o tuma na a ye silamɛw wajibi, n'i bɛ ala kira ka sunna fɛ, i ka baara kɛ n'a ye. Mɛ min y'a ye, n y'a ye ten, jɔn don? Ne ɲininkali kɛ, a ne y'a mɛn ten, i ɲininkali kɛ, cogo si tɛ sɔrɔ a la. O tuma na o yeli cogo min filɛ nin ye, dɔw b'a minɛ, dɔw t'a minɛ, fɔgɔnya nana. Mɛ normal a man ka minɛ fo a ka sabati de k'a fɔ a yɛrɛ yecogo dɔ bɛ yen, dɔw bɛ dara, dɔw tɛ dara. O misaliya, kalo ɲɛna, a ma ye fo midi, maa si ma kalo ye. Kibaruya mana yɔrɔ si kɔfɛ furancɛ a ladigila ko kalo yera aba dɔ bɛ se k'a dɔ la dɔ tɛ taa minnu ma da la olu de ta tiɲɛ ye. Bon, o kuma min dɔ bɛ se k'a da o la, a bɛ se ka da la, khilafu nana. O kɔrɔ ye jumɛn? A kan ka sɔrɔ sira min fɛ, a ma k'o sira fɛ. Bon, n'a n'a ɲɔgɔnnaw nin de bɛ khilafu nati mɔgɔw ka bɛn don kelen kan. Awa, a ka gɛlɛn dɔɔni kosɛbɛ. Ala k'an bɛ saba ma. An ka ɲininkaliba wɔrɔnkelen o ye an balimamuso Fatumatu: هل الأفضل طرد الهوام المؤذية بالغاز، يعني بالغاز، أو بالنار؟ الجواب: لا يعذب بالنار إلا رب النار كما في الحديث. وما طرد الهوام والحشرات بالمبيدات فجائز. An ka ɲininkaliba wɔrɔnkelen na y'an balimamuso Fatumatu ko yalo juman ka ɲi fɛn kiritikaritaw, fɛn minnu bɛ an tɔɔrɔ, sosow n'a ɲɔgɔnnaw wali digiɲɛw n'a ɲɔgɔnnaw, k'olu faga ni gazi ye, yaani ni timoru ye, mubidatul hasharat, o de ka ɲi wa, walima k'a kɛ ni tasuma, o de ka ɲi? O jaabi, a nana hadisi la ko maa si man ka neman fɛn ye an ka tɛmɛ tasuma ye fo tasuma dabaa la. O kɔrɔ ye jumɛn ye? Neman fɛn, i b'a faga ni fɛn wɛrɛ ye min tɛ tasuma ye. Kuma na tumɔri minnu bɛ yen, i k'a faga n'olu ye, o de ka ɲi. I bɛ tasuma fanfɛla to yen. Nasallahu tawfiq. An ka ɲininkaliba segin a ye Mɔgɔta Dugure Tuba ko yali هل يجوز للأجنبي التدخل بين نساء أدى التشاجر بينهن إلى الملاكمة؟ Wali muso muso bilara ɲɔgɔn na fo a kɛlɛtigi sera ɲɔgɔn ma, wali cɛ dɔ bɛ yen, ko yala bɛɛ b'a ka don muso ni ɲɔgɔn cɛ wa, tara tɛ bɛn? O jaabi: إذا لم يمكن إلا بذلك فلا بأس، لعل الضرورات تبيح المحظورات. An b'a fɔ n'a y'a sɔrɔ muso min bɛ se ka fara ɲɔgɔn na, n'a ma kɛ ale ale ka don ni ɲɔgɔn cɛ, a tɛ bɛn. Mɛ n'a y'a sɔrɔ a sera yɔrɔ min n'ale ma don ni ɲɔgɔn, a bɛna ɲɔgɔn jogi, moyen si tɛ fo ale ka don ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ bɛn. Ni dara nana fɛn dɔ bɛ, a tɛ bɛn, mɛ ni dara nana, a bɛ bɛn. Asala tawfiq. An ka ɲininkaliba kɔnɔntɔnna, Ahamadu Mɔdi Tarawele Banamba, ko dɔw bɛ yen. السؤال التاسع، أحمد مودي تراولي بنبا، سؤال: يقتبس البعض في دعواته بآيات قرآنية ثم يزيدون ضمن كلماتنا وصلى الله، هل ينبغي ذلك؟ An ka ɲininkaliba kɔnɔntɔn y'an balimakɛ Ahmadu Mɔdi Tarawele Banamba ko duwawu kɔnɔna na, dɔw ni kuranɛ ayow bina duwawu la, mɛ i bɛ ko dɔ don kuranɛ ayo in, i bɛ fɛn wɛrɛ don a la min t'a dɔ ye, ko o bɛ cogo di? An b'a fɔ: عن علي رضي الله تعالى عنه وكرم الله وجهه قال: من أحب أن يكتال بالمكيال الأوفى فليقل في آخر مجلسه أو حين يقوم: سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عن عبد الله بن عرقمة عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قال دبر كل صلاة سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، فقد كتال بالمكيال الأوفى من العشر. رواه الطبراني. O jaabi, sɛdina Aliyu ko ni maa min b'a fɛ i ka mure ka fa baraji la, i bɛ sigi yɔrɔ min na, i ka kuma laban ka kɛ subahana rabbika rabbil izzati, walima n'i bɛna wuli waatinin min, i b'a fɔ subahana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Abdullah bin Arqam, ale y'a minɛ a fa fɛ, o y'a minɛ ala kira fɛ, ko ala kira ko: man qala dubura kulli salati subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin alhamdulillahi rabbil alamin faqad awfa bil mikyal, faqad kitala bil mikyal law fa min al-ajr. A tigilama a ye sumani kɛ ni mure fa baraji ye. Laɲini ye fɛn anw ka laada, maanaam an fɛ, ni duwawu kɛra, i bɛ duwawu kuncɛ ni subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin alhamdulillahi rabbil alamin, ka da ni hadisi ninnu kan. N'i ka duwawu laban kɛra ye dɔrɔn, i ka kuma laban, i mana duwawu kɛ, i ka duwawu laban kɛra nin ye, ko i ka mure fara baraji la. O kosɔn an b'a kɛ. O tuma na, o min filɛ nin ye, min fɔra, o ye kuranɛ aya don ye: subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Dɔw bɛ wa salatu wa salam, u wa salatu fara kan. Ayi, Ala ma ɲinɛ, Ala ma ɲinɛ, Ala de ka cidenw don. An b'a ta an cogo la. I b'a fɔ subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. K'a fɔ wa salatu wa salamu, ka salatu fara kan, la, a tɛ bɛn. Asallahu tawfiq. السؤال العاشر، سيد كوداري قول: هل يجوز عقد مناقر الطيور للزرع بالحروز ونحوها؟ An ka ɲininkali b'a ta n'aw ye, an balimakɛ Seyidu Konare Gondo. O la bɛɛ bɛ ka kɔnɔ dɛsiri ka n'i ka ɲɔ dun, ko yala o bɛɛ bɛn wa ni awa sɛbɛnw ye walima o ɲɔgɔn na? An b'a fɔ na'am, fala basa bizalik, baasi la, bɛɛ bɛn. Ɛ, n'o kɔnɔ bɛ ka ɲɔ dun, a bɛ bi k'i fa o jango k'i dɛsiri, fiɲɛ bɛ ka cikɛ fiɲɛ tiɲɛ. Sara dir'e ma, i k'a faga cogo min man'i diya, jango k'a dasiri. O tuma na, n'a y'a sɔrɔ a dalilu b'i bolo, a kɛra kuranɛ ayaw ye, a kɛra ala kɛra ka kumakanw ye, a kɛra an ka kirisiw ye, kirisi minnu ni baasi t'a la, jinɛ tɔgɔ t'a la, sitanɛ tɔgɔ t'a la, nɛnɛ t'a la, ko bisimila de bɛ fɔ, kuma ɲumanw de bɛ fɔ, a bɛɛ bɛ foyi taara. Asallahu tawfiq. Ka ɲininkali minnu dira, o ye ninnu ye. Ala ye jaabi ninnu nɔgɔya, o ye nin jaabi ninnu ye. Dira, o ye nin ɲininkali ninnu ye. Ala ye jaabi ninnu nɔgɔya, o ye nin jaabi ninnu ye. Ah, n'a kɛra sababa ye, o de y'an ka laɲini ye. An b'a fɔ Ala ni ce. Ah, n'a kɛra o tana ye, a ye fal-insan mahallul khata wa nisa, adamaden kun adamaden de ye. An bɛ Ala barika da, an b'a an bangebaaw barika da, an b'a an faw barika da, an b'an dɛmɛbaaw barika da. An b'a ɲini Ala subahana wa taala fɛ, a ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma, silama bɛɛ, a ɲɛnama n'a su bɛɛ. An b'a ɲini Ala fɛ, a ka gɛlɛya wuli ka bɔ an kan, an ɲɛmina an su bɛɛ. An b'a ɲini Ala fɛ, a ka hinɛ an na diɲɛ lara, a k'an bɛn, a k'an kisi, a k'an tanga, a k'an dusukun ɲɛ, a k'an an ka fɔlenw ɲɛ, a k'an ka baaraw ɲɛ, a k'an fara a ka jɔn ɲumanw kan. An b'a ɲini Ala fɛ, an ka jugumanw, a k'i yɛlɛma k'i kɛ ɲuman ye, a k'an ka ɲuman dubile dubile an ye. Ale ye se masa ye, a bɛ se ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ, foyi t'a la k'i Ala k'a ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na, Ala k'a labanw ɲɛ. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لقاؤنا مع العلماء، لقاؤنا مع العلماء، لقاؤنا مع العلماء، لقاؤنا مع العلماء، علماؤنا هم الأنوار، لقاؤنا مع العلماء، علماؤنا هم الأنهار، لقاؤنا مع العلماء، علماؤنا فمحمدنا علماؤنا أصحابه، لقاؤنا مع العلماء. إذا كنت لا تعرف ربك لا إله إلا الله.